Nin tun bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye Daravellakaw fɛ yen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen direction mun ɲɛsinnen don muso den ani denbaya kunkan ko o ɲɛnabɔli ma olu ye o n'u dɛmɛbaga jɛkulu ye projet SNV baaraninw sigi sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 14 muso ani denw tɔgɔla so mun bɛ Sabalibugukaw fɛ sigida 5nan na a kɛnɛ kan Tɛnɛnya Tarawele ani Sedu Ɲare tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔla. Tashishi ale fɛn min bɛ dankari kɛ kosɛbɛ adamaden ka kɛnɛya la. SNV ale projet sigi sen kan kalo 8 kɔnɔna la min bɛna ɲɛsin maaw sensibiliseli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sabalibugukaw walasa togoya min na kɛnɛya o bɛ se ka sabati. Bawo a yirala k'a fɔ k'an ka tobilikɛyɔrɔw la takuru o de bɛ utiliser kosɛbɛ o min n'a bɛ dankari kɛ an ka yiriw yɛrɛ la fo ka taa bila adamaden ka kɛnɛya yɛrɛ la. Donc SNV nana direction régionale là pour que baara bi se ka kɛ ani maison de la femme là u b'a fɔ hukumu la Cissé pour que Cissé la bɔ adamaden la puisque Cissé maɲi. Donc on est très content u nana fana u y'a du degedenw olu y'a de olu bila ɲɛfɛ quoi. Donc ils ont donné le travail à la communauté. C'est population yɛrɛ de bina baara ni kɛ population yɛrɛ de y'a baara kɛ puisque an donna quartier kɔnɔna population yɛrɛ de an bi causerie kɛ an b'a faamu sisi ni bi nafa jumɛn kɛ ou bien tɔɔrɔ jumɛn de bi kɛ adamaden la donc u y'a caman faamu u y'a layidu minɛ anw la u y'a layidu ta anw la u bina inchallah u bina bɔ sisi ni kɔnɔ donc an fana an b'a ɲiningali madame Sayla u b'a faamu ke Bamako abo quartier wɔɔrɔ de bɛ yen donc an b'a fɛ ni projet bɛ se ka étaler quartier wɔɔrɔ bɛɛ ni tɛ se ka kɛ ka lajɛ commune 5 la commune 5 quartier 9 de bɛ yen donc ni an bɛ se ka quartier 9 ni kɛ pour que les mamans et les enfants comprennent le bien-être sur la santé. Nin kɛnɛ in kan kuma galama dira maa minnu ma u ye SNV ka nin hakilila ɲuman in fo kosɛbɛ. Bi mun fɔ dɔrɔn nin projet ko a n'ale kɔni a kɛra fɛn ɲɛnama ye parce que n'i y'a jateminɛ sisi mun bi bɔ an ka lɔgɔ kɔnɔ a bi bana caman s'a ma ni donna du kɔnɔ n'i ye ka ordonnance ɲininka n'i ye ordonnance ta a 60 mun bi bɔn mun fɔ 60% a 60 kɔlɔlɔ a bɛɛ bi bɔ sisi de la. K'a sanga ni catiri dɔ bɔ ye maaw la faamuyali ye sigi laɲini kun kan n'o de ye tobili dabilali ye sisimafɛnw na o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko SNV bɛ Mali la kabiri san 1979 wa birow dayɛlɛlen don a bolo fana Bamako, Mopti ani Segu. An bɛ don min na i n'a fɔ bi mobili dilannaw ye yɛlɛma caman don u ka bolimafɛn dilantaw la u ye fɛn caman don a la a bɛ fɔ fɛn minnu ma option o option ninnu na hybride b'a la hybride ka baara ye jumɛn ye o ye mobili kelen na i bɛ taa sɔrɔ courant bɛ dɔ ta consommation na carburant fana bɛ dɔ ta consommation na an ye ɲinini dɔ kɛ hybride in kunkan an ka ɲɛmaadɔw fɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ bi yɛlɛma mun bɛ ka don subahana mansinw lahalaw la o hokumu kɔnɔna la mobili dilannaw fana ma t'u kɔ mobili kuraw bɛ sugu la sisan a bɛ fɔ fɛn ma option o caman b'u la o dɔ ye véhicule hybride olu ye mobili mun ni a tilalen don fila ye wagati dɔ la i b'a sɔrɔ courant bɛ a la marcher wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ essence b'a la marcher donc a kun de ye walasa ka dɔ bɔ carburant consommation ba la mobiliw la o yɛlɛma kura mun ni a bɛ ka don mobili ko la an bɛ don min na i ko bi a ka di client caman ye ka mobili ninnu sɔrɔ. Bon n bɛ kuma anw bɛ min feere kan parce que n'i ko ko i bɛ kuma a bɛɛ kan ça veut dire que n'a bɛɛ t'i bolo donc o kuma fana ka ca hybride ye mobili ye mobili min bɛ baara kɛ ni carburant ye essence ye ani a bɛ baara kɛ ni batterie lithium ye donc a bɛ fɔ olu de ma ko hybride bon o ye suguya dɔ ye
donc suguya wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a saba bɛ sɔrɔ o la donc a bɛ fɔ a bɛɛ ma hybride mais i bɛ taa a la électrique don i bɛ se ka batterie charger ni courant ye mais mobili yɛrɛ bɛ se ka a batterie charger a yɛrɛ ye et puis mobili bɛ ni batterie bɛ ka affaibli mobili se ka taa a bɛ carburant ta a yɛrɛ ye donc tu vas trouver que a saba bɛ sɔrɔ option saba bɛ sɔrɔ mobili dɔw la mais mobili caman de bɛ yen a fila de bɛ kɛ o la mobili yɛrɛ bɛ a yɛrɛ batterie charger a bolitɔ voilà bon hybride kɔni ye ɲininiw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye bolifɛnko la a bɛ an tun tɛ nin cogo la yɔrɔ dɔw fɔlɔ essence yɛrɛ tun man ca kosɛbɛ a gasoil mobili de tun ka ca kosɛbɛ mais a ɲininiw sen fɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ musaka la cogo min na ka ɲɛsin bolifɛn yɛrɛ ka essence ni fɛnw ma donc hybride ye nafa ka bon parce que a b'a to a bɛ dɔ bɔ mobili ka consommation la kosɛbɛ kosɛbɛ ni batterie ka ɲi et que mobili bon an b'a fɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ mobili dɔw bɛ na arrivage la ka sɔrɔ digi kɛra batterie la kosɛbɛ mais maa minnu kumana an ka nin ɲinini kun kan n'o bɛ tali kɛ mobili kura bɔlenw na a bɛ fɔ mun ma véhicule hybride u y'a yira k'a fɔ ko nafabaw de bɛ nin yɛlɛma kura ninnu na bolimafɛnko fan fɛ k'a sababu kɛ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ wari min don carburant na n'o ye essence santa ye caman bɛ bɔ o la. An filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Sipereto tɔgɔ la bon mobili nouveauté a nafa ka ca parce que fɔlɔ n'i y'a jateminɛ mobili minnu dun bɛ na u tun bɛ consommer kosɛbɛ mais sisan niveau minnu bɛ ka bɔ généralement u ka base fanba yɛrɛ consommation ye parce que i bɛ taa sɔrɔ minnu dun bɛ consommer caman bɔr'o la donc o de ye mobili kura ninnu nafa ye kosɛbɛ kosɛbɛ puis a ka ca ala fɛ caman de bɔr'o la mobili kura ninnu nafa fɔlɔ y'o ye bon a filanan ye mun ye an ka yan Afrique normalement u bɛ mobili minnu ko fɔlɔ faamuyali ma sɔrɔ a la kosɛbɛ mais sisan a ka ca ala fɛ faamuyali caman sɔrɔ la mobili nouveauté ninnu nɔfɛ bɛɛ déjà mɔgɔ bɛ fabrication kɛ mobili niveau la u b'a dɔn k'a fɔ Afrique an ka sira ninnu ma bon o fana y'a nafa filanan ye bon ne kɔni bɛ wele kan min di mɔgɔ ma toujours parce que ne bɛ mɔgɔ encourager c'est vrai que an ka jamana ye fantan jamana de se tɛ mɔgɔ caman ɲɛ ka mobili kuraw san mais sisan mobili dɔw bɔra u sɔngɔ man ca kosɛbɛ ni sera somme dɔ ma ne b'a préférer k'a kɛ mobili kura ye quoi parce que mobili kura ninnu généralement n'i y'a di ka mɔgɔ ma maloya tɛ sɔrɔ a la foyi t'a la en même temps aw bɛ fama ɲɔgɔn ma yɛrɛ san caman tu sais c'était minnu fana ɲɛ ka woloma qualité dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ version européenne ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ an ka yan degun kun kosɛbɛ degun mun fana b'a la tuguni carburant ko niveau la n'o ye diesel ye parce que diesel généralement i bɛ mobili feere hali ni mobili ka ɲi i tɛ tɔgɔ duman sɔrɔ parce que des fois carburant ninnu dɔw bɛ yen nɔ o man ɲi u bɛ moteur caman tiɲɛ kɔlɔlɔ caman bɛ s'a ma an b'a tɔgɔ tiɲɛw sɔrɔ mais en général i bɛ taa sɔrɔ carburant de don i b'a dɔn bi min na kɔni marque ninnu n'i y'a jateminɛ bi maliyɛn ka marque ye Mercedes ni Toyota de mobili misɛnnin kunda caman ye Toyota de ye camion kunda caman ye Mercedes de i y'a faamu mais an b'a ye k'a fɔ mobili wɛrɛw bɔra ni quelqu'un soit Hyundai modèle kura minnu bɔra u caman bɛ yen n'i y'a jateminɛ différence ba t'u ni Toyota cɛ mais déjà a bɛ maliyɛnw kunna ko Toyota de don donc Toyota n'i ko Toyota dɔrɔn a bɛ dɔn mɔgɔw kunna n'o tɛ marque ninnu caman bɛ yen nɔ bi u y'u dilan ka ɲɛ yɛrɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fɛnkɛ la mais ni Hyundai fana marque ka ɲi kosɛbɛ Hyundai ninnu Kia mais kɛrɛnkɛrɛnnenya Hyundai kɔni Hyundai de ka ɲi bon kumakuncɛ kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an b'aw yɛrɛ fɔ an bɛ serifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ ɲininkali de bɛ kɛ sa ni yɛlɛma kura minnu bɛ ka don bolimafɛnko la ka bolimafɛnw bayɛlɛma k'u kɛ courant ani batteriw ye ni a bɛ fɔ a ma véhicule hybride yalima don nataw la maa bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ ko essence mobili ko bɛna ban wa ɲininkali tɔ min bɛ walasa ka alisilamɛya diinɛ sankɔrɔta mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sheriff Usman Madani Aidara denkɛ a Seyd Iba Haidara bɛ ye wajulu kɛnɛ belebele dɔ ɲɛnamaya kutokaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kan ka bɛn ni janvier kalo tile 10
ani nani Kadiatou Traoré be ɲɛfɔli kɛ a ko kunga. Baya karamɔgɔ den a Seydi Cherif Iba Haidara ka sanga n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye diinɛ laseli la silamɛya diinɛ min ko bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la n'a sinsin bɛ jogo ɲumanya kan Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan o siratigɛ fɛ a ye bisimila minɛ Siana la Bagwe marabolo kɔnɔna na bisimilaliw bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya la Bakirul Ulum fɛ o min kɛnɛ kan ani saru min kanubɔw bɔ la i ko kɔnɔkolo min nana ni ala ɲɛsiranɲɛ kɛnɛ in seereya fɛn min ye Siana la ani saru ye o y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni DGP yeli u fɛ ni ka tila k'u ka nimisi wasaw jira ka sanga n'a ka bilasirali kan sanumaw ye ka ɲɛsin Siana la dugudenw ma. Vraiment nisɔndiya min b'an yɛrɛ la bi dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen na bi vraiment a ka bon hakili ma da yɛrɛ y'an yɛrɛ labɛn hali n'a dala ma tiɲɛ yɛrɛ la o y'an wata a ye denmisɛn caman bɔ gulɔ min na an fɛ yan hali sisan dɔw k'u tun bɛ DJ kɛ fɔ min n'ala sɔnna u bɛna baya kɛ su min na i b'a yɛrɛ kama donc mɔgɔ caman bɔra an fɛ k'a fɔ n'ala sɔnna u bɛ ka baya tun bila ka i b'a yɛrɛ kɔnɔ vraiment an kɔni bɛ ala fo k'ala barika da k'ala waleɲuman dɔn a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman jɛ min an fɛ yan ka caman kɛ duwawuden ye a ka comportement yɛrɛ kama a ka lajɛ la ni dungɛla komi dugukolotigiw jɛna ka sira jan ma karamɔgɔ kana dugu kɔnɔ kosɔn an fɔlɔla ka dugukolotigi fo fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa imam fana fɔ d'accord an bɛ vraiment an bɛ wulada min kɛ ka da zerosi ma donc o la o ye Iba yɛrɛ filɛ Iba yɛrɛ denmisɛnnin ye bon o la a bɛ ka mun kɛ pour que siniɲɛsigi de ye denmisɛnnin ninnu ye donc a bɛ fɛ ale ɲɛna cogo min na ka kɛ ba sago ye ka kɛ fa sago ye den ninnu ka kɛ ba sago ni fa sago ye ka dugu lafiya donc vraiment an bɛ wulada min kɛ ka se dugu jeunesse ma o de nin ye ni ala sɔnna o ka kɛ baw jigi a ka fa jigi ani dugu yɛrɛ jigi alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka jamaja den bɛɛ lajɛlen fo depuis ni Iba ka nanako fɔla donc an sɔrɔ ɲɛmɔgɔ k'a fɔ k'u bɛ s'a kɔrɔ i ci fɔ tɔndenw ɲɛna tɔndenw fana y'u se kɛ mais anw ka dugu la ale la ka kɔrɔ ni karamɔgɔ den bɛ na a kɛla dugu mɔgɔ bɛɛ bɛ jɛ k'i ka musaka kɔni di i se min ye o b'o kɛ bonyala misiw la an ye misi san o misi 4 de sɔrɔ maa ma si san a bɛ jira maa y'a yɛrɛ dɛmɛ donc vraiment an bɛ dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka tɔn yɛrɛ fo. Nin wajulu kɛnɛ belebele min bɛna don Siana lakaw ka tariku la n'a ɲɛnamaya la a Seydi Cherif Iba Haidara fɛ a kuncɛ la ni alisilamɛya donkan Bayatul Islamiya layiduyɔrɔ tali ye sifinnaka maa caman fɛ. Walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Ameriki jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ka surasi dagayɔrɔ minnu bɛ Iran jamana dafɛ jamanaw la ko u ka yen bila Katarikaw fɛ Ameriki jamana surasi a dagayɔrɔ min bɛ Al Hudeid kunnafoni di sira caman y'a jira k'a fɔ olu bira ka kasaw kuru hali n'u bɛɛ ma bɔ fɔlɔ caman bɔ bɛ u la ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ka bonya Ameriki jamana ni Iran cɛ Donald Trump y'a jira k'a fɔ a labɛn bɛ Iran jamana susuli fɛ Iran jamana fana y'a jira k'a fɔ n'a kɛra kɛ fɛn ye Ameriki jamana na nimisa wa yi kangari da jamanaw ye a dafɛlaw la Ameriki jamana surasi a dagayɔrɔw bɛ jamanaw minnu nɔ u ka sigi n'a ye k'a fɔ ni Ameriki jamana sera Iran jamana mɔ surasi dagayɔrɔ ninnu tɛna to yen fɔɲɔgɔnkɔ barika bonya bɛ Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ bi Iran jamana yɛrɛ kɔnɔ jamana de dɔw muruti bɛ ka bila fanga la olu ni lakana tigilamaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ suw bɛ ka bɔ Donald Trump kun y'a jira tarata janvier kalo tile 13 k'a fɔ ni kumaɲɔgɔnya kun bɛ ani Iran jamana faamaw cɛ ko a kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ jɔra wa nisɔngoya taamanaw minnu bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ko a ka dɛmɛ bɛ u ye wa a ka dɛmɛ fɛnɛ bɛ sira la ka na u kana kɔrɔtɔ a ti mɛn bilen diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies na Iran jamana lasigiden min bɛ yen ni o ye Amir Saïd Iravani ye ale ye sɛbɛnni kɛ ka ci diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso ɲɛmaaba mɔ n'o ye Antonio Guterres ye k'a fɔ Ameriki jamana ni Bani Israɛl jamana u bɛ ka kokolo min daminɛ Iran jamana kɔnɔ ni fɛn o fɛn bɔra la u ka sigi n'a kɔlɔlɔ ye kabini desanburu kalo laban da nisɔngoya taama daminɛ bɛ Iran jamana den dɔw fɛ ka sabu kɛ dɔ bɔra Iran jamana waridunda Riyal fanga la nisɔngoya taama in y'an ka bonyana janvier kalo la ka sabu kɛ min kun bɛ ka Iran jamana mara ni ayatola ni Iran jamana denw farala ɲɔgɔn kan ka gɛn n'u k'a ma ko le Shah o den de sigi bɛ Ameriki jamana kɔnɔ a y'i to Ameriki ka wele da ka ɲɛsin Iran jamana denw ma k'u ka wuli ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka fanga jugu daga ta ka bɔ Iran jamana da la Reza Pahlavi ka o wele min dara caman y'a jira k'a fɔ Iran jamana den dɔw y'u tulo ɲɛgɛlɛ jɔ a fɛ nka maa minnu sɔn min ka diya olu ko Iran jamana denw ma n'a lamɛn u laban bɛ nimisa ka sabu kɛ
fɛn fɛn san 40 ani kɔ ye a y'o kɛ Ameriki jamana kɔnɔ a tɛ foyi dɔ Iran jamana kɔrɔ a ta kɔni ye nin fanga ɲe fa gwen ka bɔ fanga na fɔ nin fanga in fɛnɛ ka bi ko de du non de ka farambe jugu ka faso kɛlɛ Iran jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ bibi na nisɔgoya taama min kun bɛ senna jamana de dɔw fɛ k'a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara Donald Trump yɛrɛ ye kuma ta araba janvier kalo le 14 k'a fɔ a ye ci k'a sɔrɔ ko nisɔgoya taama fari fara ko ni tɛ ka bɔ bilen bawo a bɛ k'o de kɛ a donga ye Iran jamana fanga nɔfɛ nga Donald Trump k'a fɔ ko a y'a mɛn ko fali tɛ ka kɛ bilen ko nisɔgoya taama fari fara o bɛ se ka kɛ a ka fɛɛrɛ dɔ fana ye ka sabu kɛ Donald Trump ka ko ti suda a ɲinɛ mangolon dɔ a bɛ se ka kɛlɛ shuru a ka a dɔnba caman y'a jira k'a fɔ o ma don dolari wari miliyari 800 ka di Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ma yala dolari wari miliyari 800 ninnu u bɛ falen de ya territoire ka kuruw de don minnu bɛ falen ji kɔrɔ sumayaro nin ye Hongrie jamana ministre ɲɛma Viktor Orban de ka kuma ye a kɛlen k'a mɛn ko nansaralatɔnba Union Européenne b'a fɛ ka dolari wari miliyari 800 kɛ ka Ukraine jamana faamaw dɛmɛ a ye ɲininkali tɛngu yala nin wari in bɛɛ lajɛlen na bɔ min k'a ka sidɔn k'a fɔ nin ye wari kura dɔ de sarati ka tatɔ ye Ukraine jamana ye wa dolari wari miliyari 800 a ka dɔn k'a fɔ nazarala jamanaw nɔ a bɛ tɔ ka jɛ min se u ka jamanadenw ka dugu jɛ ko 20 da maaya kɛcogo nɔgɔyali mɔ kalo 13 ka taa se kalo 14 minnu ye baara bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye olu ka tɔrɔmɔɲɔ n'u ko pension a b'o bui dɛmɛ min kan ka ɲɛsin jamanadenw ma u ka se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ soko a b'o dɛmɛ bui jamana ɲɛmayaso kan k'i jɔ jamanadenw kɔkɔrɔ ka musakaw minnu da jamanadenw ye ni u ko ma ko subvention a b'o bui taji sɔngɔ min kan ka nɔgɔya a b'o fɛnɛ nɔgɔya bui jamana kɔnɔ jamanadenw ka sɔrɔ zale min bɛ tigɛ o sɔrɔ la a b'o fɛnɛ ta baarakɛlaw bɛ se ka juru min sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye warisow la a b'o fɛnɛ ta Viktor Orban ko nin ye ne dɔnyɔrɔ ye kɔrɔ n'o tɛ a bɛ min da o ka ca ne ka fɔlen ye Viktor Orban Hongrikaw ka ministre ɲɛma ko a tɛ jɛ ni a ye dɛmɛ wɛrɛ ka kɛ Ukraine jamana ye nazaralatɔnba Union Européenne fɛ ale ka jamana n'o ye Ukraine ye a b'a fɔ k'a tɛ bawo dɛmɛ in bɛɛ bɛ ka taa kɛlɛ de darɔ Viktor Orban ka fɔ la a ko dolari wari miliyari 800 ni nazaralatɔnba Union Européenne ko k'a b'a jɔ Ukraine jamana ye dolari wari miliyari 9 cɛnni de don Hongrie jamana kun ni ye Hongrie jamana nafasɔrɔ sira fara ɲɔgɔn kan produit intérieur brut PIB sa kɔnɔ miliyari 9 in a b'i jɔ n'o sigiyɔrɔma 4 de ye ko kumana ko Hongrie jamana tɛ se ka don a da fɛ nazarala surasi fɔlɔw sera Greenland gun kan Denmark jamana kɔnɔ a barata Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bɛ k'a fɔ ko a mago jɔn bɛ Greenland la k'a kɛ Ameriki jamana dɔ ye kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara ka bɔ kunnafonidi sira la min bɛ wele ko Bild a y'a yira k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne surasiw k'a daminɛ Denmark yɛrɛ surasiw la olu nana cun Greenland duguba Nuuk pankuru jigin kɛnɛ kan pankuru kɔnɔmaw Denmark surasiw ani Faransi jamana kɛlɛcɛw nin pankuru fɔlɔ min juna Greenland faaba la Nuuk sɔɔni dɔrɔn pankuru wɛrɛ ko Hercule o fɛnɛ Denmark ta ye o nana cun duguba filanan na Kangerlussuaq n'o bɛ Greenland gun tilebiyanfan fɛ pankuru fila ninnu natɔ u y'u ka yelenw bɛɛ lajɛlen fa dugumamaw bɛ se k'u lakodɔn ni mansinw ye cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen fa ka bɛn ni alamusa janvier kalo tile 15 sɔgɔmada yanfan in ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Allemagne jamana surasi 13 fɛnɛ makɔnɔ de kun don olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Allemagne, Angleterre, Canada, Pays-Bas, Norvège ani Suède olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u ka surasiw fɛnɛ na ta Greenland gun kan wa a surasiya na ɲɛnabɔ Denmark jamana ɲɛmaayaso fɛ a tɛ ɲɛnabɔ u ka kɛlɛbolo o t'a fɛ o b'a jira k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne na jɛɲɔgɔn jamana Ameriki u fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ
bawo ni u manya ku bi surasiya ko kuma fo kuma o kuma OTAN de y'a fɔ yɔrɔ ye nka nin zen u ye OTAN de kɛrɛfɛ Danemark surasiya yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ Ameriki jamana surasiw ma na kɛ sefɛn ye Greenland kɔnɔ k'u bɛ Greenland diyagoya minɛ ko diɲɛ di bɛ Danemark surasiw ma u ka mugu fili daminɛ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Danemark surasiya minisiriso babu sendigi da n'o ye Tobias Røde Jensen ye Jensen y'a jira k'a fɔ Danemark jamana sariya dɔ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ni bingera kɛ fɛn ye Danemark jamana ka nin sariya se in ka don ba la a sariya se taara san 1952 wa Greenland ye Danemark jamana dɔ ye ko kuma Amerika jamana surasiw ma na kɛ nafɛn ye Greenland k'a fɔ surasi ɲɛmɔgɔw b'a kalama u t'a kalama o tɛrɔ surasiw minnu bɛ Greenland u bɛ se ka bundeli daminɛ u mago tɛ se maa ka diɲɛ di mɔ nka Donald Trump yɛrɛ sa a bɔra kɔsa in na k'a jira k'a fɔ a b'a ɲini OTAN fɛ a k'ale dɛmɛ Greenland ka kɛ a ta ye o kɔrɔ ye ani minnu filɛ nin ye ɲɔgɔn na ni o ye nansaralatɔnba Union Européenne jamana caman ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen de ye OTAN ye k'u ka fara a ka Greenland ka kɛ a ta ye Donald Trump ko a mago bɛ Greenland la ka sabu kɛ Ameriki jamana ka lakana de bɛ o rɔ ko a b'a fɛ ka sanfɛfɛnw kunbɛla min bila sen kan Ameriki jamana kɔnɔ ni nka Ameriki jamana lakana n'a ko a ma ko Golden Dome Greenland gun o de bɛ se ka k'a sigiyɔrɔ ɲuman ye ka Ameriki jamana juguw bali ka gɛrɛ Ameriki jamana la ko kumana ko OTAN tɔn jamanaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale yɛrɛ y'a dɔ ye u k'a dɔn k'a fɔ n'u farala k'a ye Greenland sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka lakana bɛ o de rɔ kabini Donald Trump nana fanga na a bɛ ka ɲini ko fɔ Greenland ka kɛ Ameriki jamana ta ye nansaralatɔnba Union Européenne a jamanaw farala ɲɔgɔn kan ni ka hakili jagabɔ kɛ Donald Trump ka farati kunga bawo a kɛn bɛ farati maa ye u bolo bi u jɛ ɲɔgɔn min do kɔni o kumana olu b'a fɛ ka kɛlɛbolo de bɔ politiko kunnafonidiso ka fɔ la a ye min lase kabini janvier kalo daminɛ san 2025 sango Donald Trump kun ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la k'a fɔ Ameriki jamana kan ka kɛlɛkɛmina dɔ dilan kɛlɛkɛmina min bɛ i n'a fɔ bandisirɛlakaw ta ɲɔgɔn na dôme de fer sanfɛfɛ kunbɛlan don a ka ca la n'a cogo bɛ sanfɛfɛ ma na fili ka na a b'a kunbɛn k'a tiɲɛ yan'a ka tiɲɛni kɛ nka bandisirɛla ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ bandisirɛlakaw ka sanfɛfɛ kunbɛla dôme de fer y'a da jira bawo minɛnw kun bɛ Irankaw bolo a ma se ka minnu natɔ ye kuma dɔw la yɛrɛ ni mansinmafɛn don ko a bɛ fɛ natɔ ye mugu filita dɔw ye mansinmafɛn in kɛ i n'a fɔ a kunkolo tiɲɛ bɛ k'a ka jate bɛ ɲaami a bolo a bɛ dɔw natɔ ye sanfɛ a bɛ bala k'a ye k'a fɔ u bɛ duguma u sera jamana kɔnɔ ka ban nka Donald Trump b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna min dilan a ko a ma ko Golden Dome a b'a fɛ k'o de cogo k'o kɛ sanfɛfɛ kunbɛla ye Ameriki jamana n'a faden jamanaw cɛ. Donald Trump ye a jira k'a fɔ Venezuela jamana ɲɛmaamuso kura Delcy Rodriguez kan ka na bɔ ɲɛna Ameriki jamana kɔnɔ a sigin bɛ n'o ye bawo a ka d'a yɛrɛ ye don dɔ la a ka taa bɔ Venezuela Donald Trump y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ n digi b'a kan k'a fɔ Delcy Rodriguez Nicolas Maduro jamana ɲɛmaakɔrɔ ka danga min b'a nɔna bi a bɛna bɔ ɲɛna an fɛ yan dɛrɛ a m'a kɛ cogo cogo a bɛ na a bɛ se ka kɛ sisan kɔni dɛ nka a bɛ laban ka na koyi wa ne yɛrɛ na taa Venezuela a y'o kɔrɔfɔ lase kunnafonidi sira min n'a ni ɲɔgɔn cɛ o ye Reuters ye a ko bawo Venezuela jamana ɲɛmaamuso kura maa don maa min tɛ maa ŋɛɲɛman ye a fɛ kuma ka di ko gwɛlɛntigi tɛ Donald Trump ka kuma kɛra nin ye ka bɛn ni araba janvier kalo tile 14 ye a sɔgɔmada yan f'a fɛ a kun y'a lase bɔlɔlɔ kan k'a fɔ ani Venezuela jamana ɲɛmaamuso kura Delcy Rodriguez ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ wa ko kumaw kɛra bonya ni karama kɔnɔ u da sira fɛn caman mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Venezuela sɔrɔ a latilenni k'u da sira fɛn camanw minnu mɔ k'o dɔ ye o kana bala maa na Venezuela taji jagoko ye ani Venezuela dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw jagoko u bɔli k'u feere ani Ameriki jamana yɛrɛ ka lakana ko a ma ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo daminɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye bundeli ɲɛsin Venezuela jamana ma a kun y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ ka bunde a fɛ minnu ye faratima yɔrɔw ye k'a sabu kɛ Venezuela fanga Nicolas Maduro a kɛn bɛ dɔrɔgu jagola ye ko kumana ko fɔ a n'a furumuso ka minɛ
n'o ye Celia Flores ye janvier kalo tile 5 Donald Trump ye Nicolas Maduro minɛ a n'a furumuso ni ka bɔ n'u ye ka taa Amérique jamana kɔnɔ Amérique duguba la New York kiiribulon dɔ bɛ yen ka t'u bɔ k'u jɔ ye k'a jira k'a fɔ u minɛ kun ye dɔrɔgu jago ye furukɛ ni furumuso kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛ dɔrɔgu jago la ye wa u tɛ se ka jɔn k'a lajɔ Amérique jamana fanga k'a ko kolon fɔlenw na Delcy Rodriguez Nicolas Maduro ka jamana ɲɛmaamuso danga de bila bɛ a nɔ na bi a barata Donald Trump y'a jira k'a fɔ Amérique jamana na Venezuela jamana mara furanjɛrɔ fanga kɔnɔ ka se kuma dɔ mɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲamaso fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma